بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين بني آدم بحسن الخلق، والصلاة والسلام على الذي أدبه ربه فأحسن تأديبه، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عم بالمشرف لا تيفي لا جبا وموبيلا جلين فوني إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما دونا دوكو أكاكما كان سنمون كنا لا كو نيامي جيكولو هذا مدينو كو جوغو نيمانيدو كوني جيكولو وجيكولو ني جوغو نيمانيا تاركا بو ولا kokulu jakulu shukashi hal nasro unyene manidu la kodsilu ni jatimna wiye ayira anga ni wati labayna kavuko anga demsenu uka maraw cieneno jugojugu ya bika wara anga sigidawla abeka ka sababu ye ka cieni banati sigida kono a cieni la belebele doye femi ni abifo ama ko balani sho o mini demsen naka ube asigisenga damne tun dabora ni nyana jede nga sisa korew dona konna na fo atasi ni cioma kada alakira ka kuma kando kan sallallahu alaihi wa sallam ko ni mauma ko juye kela aula ko ka ko juye mbali ni ne ibulo wala ifanga ni desra ola ika kon idiskuna anga jamanai almamiu ka tomi meno no imamai uluye almamiu commune de maire anga dine nyemo anga dugutigu fo kata se anga ministry somi nyeshinenu dine kunya ani batokoma u bela jenen farla nyonga anga bamuko juma misri bala wala sa kata benkan walen dosi senka mime talike ni balani shokoinya kenen konnala al imam Fode Sise noy imama nyema bay ali fulikandi mauma الذي جعل النصيحة دعب عباده المتقين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين القائل بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. تنوي الله سبحانه وتعالى ما من كنا نجيا لا يوكي تقوي أكجون يمون بسرعين أم بهنا يني أن كشي على في أكسر كده لا خرط علينا ولا كلا كشنا وباكا كرابا منكو نشيرا كنا جوجو يمان باودي تفا وتمالا أم به أو به بسم الله بماكو توتو باو نو يسرع سوف لا دنيا روي وكا بسم الله كنكا بماكو دكتورو وكا بسم الله كنكا كنكا نيالا وكا كورناتير نو يالا يباموسا توري ميرو بلا جيلنكا بسم الله كنكا كرنكرن يالا امبي مينكا كوميني كونو نو كوماندي او ميري اكا بسم الله كنكا وتما المامو بلا جيلي نياو ركا كوينغا ما بي فاي ما بي فو يركا كولا المامو بلا جيلي اكا بسم الله انغا دينا نيما كرنكرن يالا نو يالا حاج محمود ديكوي اكا بسم الله كنكا عثمان الشريف مدان حيدرا وتما نو يانكا واجو كلا نيما تونغون نانا aka bismillah keneka anga dine ministry aka bismillah keneka anga famau aka bismillah keneka kerengere ni yala anga gouverneur banso bamako foba faba ale gouverneur aka bismillah keneka wala kele akano na bla aba ministère mi ni deun lamo ko ba ale bolo aka bismillah keneka so konana lamo li tuwa be mimbolo o fana ka bismillah keneka karamo bela jele akala karamo sugu ye a bela jele ka bismillah keneka ni ya bela jele ka kenedi ambe allah subhanahu wa ta'ala dali alaka ni sawababe alaka ansi konye alaka fara konye agedo boka salli ala muhammad Yusuf Kulubali nale commune maire ale fana maw bismillah kadaka maw tumbe aleka sigidadela أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم بالما سلامه commune de Tchena Muso Togola ani commune de conseil communal Togola ambaw bisimila commune de kono ni islameya fuli assalamu alaikum ni kene sanumande ni ɲɔgɔnna kɛnɛw n'a sigira a ka kan an ka hakili jagabɔ kɛ vraiment an yɛrɛ taabolo kan comme bi lajɛ y'a ɲini an fɛ cogo min na
ne jɔlen bɛ yan bi nisɔndiyalen don ka d'a kan mɔgɔw sɔrɔla silamɛ jamakulu la k'a ye k'a fɔ an bɛ taabolo minnu kan taabolo ninnu dɔw ye ɲugutɔ taabolo ye a ka kan danga siri u la o ye alihamudulilayi de ye parce que silamɛya diinɛ nɔgɔ kisɛ kelen t'a la n'i ye nɔgɔ o nɔgɔ y'a la o ye anw adamadenw yɛrɛ ka nɔgɔ donnen y'a la jamana in bɛ yɔrɔ min na bi jamana in sɛgɛnna jamana in ɲanina jamana in tɔɔrɔla n'i y'a tɔɔrɔ n'a ɲani n'a sɛgɛn bɔ an yɛrɛ ka jogow kan an n'an taabolow kan a ka ca ala fɛ vraiment an bɛ min kɔnɔ bi an ti k'o la donc ni silamɛw ye hakili sɔrɔ k'a fɔ sɛgɛn minnu bɛ sen na tɔɔrɔ minnu bɛ sen na degun minnu bɛ sen na an yɛrɛ nɔ don an k'an sigi ka hakili jagabɔ ka segin an kɔ k'a dilan alhamdulilayi rabil alamina o ye ala tanuba de donc an kɔni commune cɛ n'a musow tɔgɔ la foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ di silamɛ jama ɲɛkulu bɛɛ lajɛlen ma yan ka foli di ministre ka nɔrabila ma ka foli di alimamuw ma ka foli di silamɛ senya yɛrɛ se yan bi ka foli di a bɛɛ ma k'a fɔ aw bɛɛ ye aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so vraiment an bɛna an bolo don baara min na ala k'a ni sababa bɛn Abubakar Kamara n'ale fana ye imama ma ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye imama sigicogo a n'a sigikun kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An sera hɛrɛ la ala k'an tɛmɛ hɛrɛ la. An ka ɲɛmɔgɔ bɔra a ye mɔgɔ tɔw tɔgɔ ma kelen kelen k'a daminɛ sanfɛ fɔ dugu ma an b'a masa don o la an fana b'o bɛɛ ma a bɛɛ lajɛlen ka bisimila. Limama n'o ye alimamu ka jɛkulutɔn ye sigi caman kɛra yan an ye kuma dɔ fɔ a kan nka an b'a kumabaw fɔ i n'a fɔ maître cérémonie y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛ sababu ma kabini diɲɛ sigira ni silamɛya cunna dugukolo kɔ kan yɔrɔ yɔrɔ Allahu Taala ye dugukolo ni k'a kalifa dugutigiw ni alimamuw de ma olu de ka responsabilité don u kan k'u seko k'a la sabu olu ka sigili tɛ san 5 ye san 3 tɛ olu ye kudayi de ye donc dugu ɲɛni o ye olu ma wajibi ye adamadenw lakanani o y'o ma wajibi ye ala de y'a wajibu kan société fana y'a da n'a daw kan olu fana kan ka wuli k'u ka baaraw kɛ o kadiri kɔnɔna na o kadiri kɔnɔna na kabini jamana ni k'a daminɛ 91 la n'a fɔra jɛkulu bɛ se ka sigi k'u kan ka ɲɛ fara ɲɔgɔn kan limama sigira 93 u y'u ka sɛbɛn sɔrɔ 2000 u y'a kurakuraya k'a kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ta ye o de kosɔn ala barika la limama bɛ baara min kɛ n'a y'a réorganiser kɔn min bɛ fɔ Bamako sisan o bɛ se région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakilila min b'u fɛ o b'o lase sabu kuranna kelen de bɛ bolo an ka kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o de ye imama ka baara nɔgɔya a bolo ni min kuma ala ko ten ala kɛra ko ten sallallahu alaihi wa sallam o de bɛ imama ka baara nɔgɔya a bolo imama yɛrɛ sigicogo karamɔgɔ min ye diinɛ kalan o b'a la min ye diɲɛ tagabolo kuraw kalan n'o ye administration cogoya ye kɛnɛya sira ka fara économique sira fana kan
ka fara adamadenya tagabolo sira kan minnu y'a diɲɛ sariya kuraw kalan olu fana bɛ limama na o de kosɔn a ka gɛlɛn fili bɛ se ka adamaden sɔrɔ n'o tɛ a ka gɛlɛn imama k'a da dɔn ko la k'a sɔrɔ mɔgɔw k'a fɔ ko imama da dɔn kun tɛ nin n'a b'o sira la imama kun o de ye alimami minnu ni wajulikɛlaw n'u bɛ kuma jamanadenw fɛ silamɛw fɛ k'a essayer k'olu ka kumakan kɛ kelen ye min bɛ se ka to bɛn ni hɛrɛ bɛ sabati a kun wɛrɛ bɛ yen o de ye ka to ka imamu yɛrɛ fana kibaruya k'u former o ka se ka diɲɛ tagabolo siraw dɔn sabu diɲɛ tagabolo yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma fɔlɔ la meeru jɔyɔrɔ ka dɔgɔ nka sisan warangatara filanan guvɛrnɛriw ka baara tun ye fɛn dɔ ye sisan dɔ farala o kan donc ni dun bɛ jamana kɔnɔ i bɛ baara kɛ e bolo bɛ baara min na mɔgɔ min fana bolo b'a la a ka bɔ ɲɔgɔn kalama a bɛ ɲɔgɔn dafa o ye adamadenya tagabolo ye. An karamɔgɔ Shekna Jawara ale y'a yira k'a fɔ ko an tun man ka se nin kɛnɛ kan an filɛ an malo kɛnɛ de kan nka n'an tun ye an karamɔgɔ Ashirif Usman Madan Haidara lamɛn an tun tɛ sigi nin kɛnɛ kan. An balima silamɛw assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna bi an ka sigi nin kɛnɛ kan ni alimamiw ka fara ɲɔgɔn kan ye ani dɔnnibaaw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jakabɔ kɛ jamana bɛ cogoya min na ani an bɛ koro min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na i n'a fɔ maa fɔlɔ minnu tɛmɛna olu ye min fɔ ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam sinfani min ummati iza saluhu saluha nas wa iza fasadu masana nas al umara wal fuqaha. Alakira ko jamakulu fila de bɛ yen n'olu ɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ o ye jɔnni ye masakɛw ani dɔnnibaaw bi dɔnnibaaw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jakabɔ kɛ ko dɔ kan o tuma na a tɔ bɛ faamaw de bolo sa a bɛ se ka dilan cogoya min na an bɛ wagati min na i ko bi n'i y'a ye an sigira nin kɛnɛ in kan maloya ko don an bɛ kɛnɛ min kan an b'an maloya kɛnɛ kan de basala mun na jogow de tiɲɛna jogow tiɲɛna lamɔw tiɲɛna du kɔnɔnaw la an ɲinɛna an denw kɔ k'u fili an kɔfɛ an ma sɔn k'an kɔfilɛ u la an ma sɔn k'u kɔlɔsi o de kama an sigira nin kɛnɛ in kan bi o la an bɛ min fɔ aw ye k'a gɛlɛya i n'a fɔ o yɛrɛ ko cogo min na denmisɛnnin minnu filɛ nin ye bi u tɛ cɛkɔrɔba bonya dɔn tuguni u tɛ maakɔrɔba bonya dɔn u bɛɛ b'u kunfɛ parce que anw ma sɔn k'an occuper denmisɛnnin ninnu na nka a kuma fɔra a mɛnna an ma sɔn k'a lamɛn n'an tun y'a lamɛn a tɛ se nin na an bɛ kɛnɛ min kan Usman Sherifu Madan Haidara kabini a ye wajuli daminɛ don min na fo bi a ka kuma bɛ min kɛ dɔrɔn o ye jogo in de ni jogo in tun ɲɛna wallahi an tun tɛ sigi nin kɛnɛ kan bi an b'a fo k'an ka alimamiw fo ka da nin yɔrɔ kan an ko sisan mun de bɛna an bɔ nin ko in kɔnɔ ko damadɔ dɔrɔn ko fila alimamiw dɔnnibaaw wajulikɛlaw ka fara faamaw kan an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko n'o kɛra a ka ca Ala fɛ baara in bɛ ɲɛ wa an bɛ fitinɛ dɔ de kɔnɔ an bɛ balawu dɔ de kɔnɔ an bɛ masiba dɔ de kɔnɔ o de kɛlen bɛ k'an bɛɛ lamunumunu wa bɔcogo t'an na dɛ fo ni Ala farala kan ani duwawu ani ka segin an kɔfɛ o fitinɛ in min kɛra k'an lamunumunu o ye jumɛn ye u b'o de wele ko balani show o balani show in min donna an ka jamana kɔnɔ bi a kɛra sababu ye ka tiɲɛni don an ka kow la kosɛbɛ a dɔ ye jumɛn ye balani show mana sigi kɛnɛ kan yɔrɔ min na aw b'a ye dɔn mana kɛ daminɛna
ka misiki kala misiki be kala yoro be dro yoro ni kele ibaye munu be drogu ta munu be dlo mi olu bu ka drogu ta ku ka dlo mi oro be la jele na olu bi na do kene kono no lu na do kene kono o ya so ye doni ndim bugotigu fanama ibaye u bina kana bugotigu waraka pambara u yele bu waraka pambara u fale o ya so hakli be la jele tiena kaba u be baganya sawra kono otuma البزاعة شؤم مربليا يدي تريدوياي وكسو على كلا غني مؤمن تملو ممن يجي كاكي إبا يتي وفافلاندو بي وكرو بي وترو بي وبتا كتو وركا كجلياك كنكا بلا جلين يبالا لامباون سيلمبه وكا وبكو فيلمي أبي دمسن جامان كافي وربيه أي دمسن وكا تلفون كنا دي أبا يو وركا لبينا فو باي وولو تشو يامينا أون سيلين ينا أن شتى كما أون ده يو فويه أون ده يو باويه نونون دون ده أون السنين نيسكي دمسنونيه نونون ده بينا كه منسيري ويه نونون ده بينا كه دبيته ويه نونون ده بينا كه واجولي كلا ويه نونون ده بينا كه أون سلطو ويه منو كعنا جمانا كم بو نولو تينا نينجوي نانيا سكي كافله أكلا جونا أكلا أون لا نا يانجي أنجو نا مانجي أنجو وادوتيو أني كوسرله وأمبلا جيران ديون دي بالا كوي نما فركة كان دين نون سما كابونينا أما فمودة أنت كم جينا أما يلا كافو أو كنا كلين كاتوني دمسنون بي منو بتا بواسون سا بواسون بوتري كلي وبتا سادرون بي ورو وبين بوتري كلي نيني مين دلمة منو بديالا وبينا كنيجو o cheka in sarabala dele boisson kele o basa bi woro o bina na e kene gono ayo boisson bu di fle doni mi se gasa keme do ba vani ba sa keme fla do ba vani ba sa wa kele do ba vani ba sa wata wa mu ban tigi ube wa bisaba tigi ni mi goni ga wari tayara ube mbo tigi ni wele kana ka boisson di cheni ma cheni bo mi abi do di mbo tigi ni ma o ba mbo tigi ni waraka ina fa baya wolo tuga mina cheni bi waraka aka boisson songo ay boisson sans prix bina abo prix da deni ka jamala ni islam e dewne de munu ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah andana example fla anyo deta anye commune flata commune 6 ani commune 4 la fiabu balani do sigira la fiabu almami musa makaluna ka mo ala ka hele ka musa makalu ko aw kana balani sigi uyu jija uye balani sigi silamɛw ye kangari da u m'a mɛn u ye balani sigi balani show nana se yɔrɔ dɔ la a ye kuma in mɛn a k'a faamuya dɛ balani show nana se yɔrɔ dɔ la komi gurupu de b'a organiser ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen falen don dɔrɔgu ni dulɔw de la besew b'u kun yaala la balani fɔyɔrɔ la anw bolo balani dabɔra ɲɛnajɛ de kama a dabɔra de ka mɔgɔw la tulonkɛ mɛ anw m'a dɔn k'a fɔ balani so bɛ taa kɛ ɲɔgɔn fanga ye ka kɛ ɲɔgɔn jogili ye anw m'a dɔn k'a dabɔra o kama dɛ o kosɔn an ko k'a kɔnɔne n'o tɛ a ma kɛ juguya kama dɛ parce que ɲɛnajɛ de don mɛ ɲɛnajɛ min bɛna ni denmisɛnninw ka halaki ye ɲɛnajɛ min bɛna ni denmisɛnninw ka taci ye ɲɛnajɛ min bɛna ni denmisɛnninw fagali ye anw tɛ jɛ n'o ɲɛnajɛ ye o ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan u ye besew ta ɲɔgɔn kama o yɔrɔ bɛɛ la burubu fila u ye bese ta ɲɔgɔn kama lafiyabugu tabakɔrɔ u ye bese ta ɲɔgɔn kama dɔ bɛ yen nɔ o ko hey aw kana sɔn ka nin kɛ dɛ paf dɔ ye muru bɔ a ko yɔrɔ bɛɛ la k'o sɔgɔ o kɛra ka sɔrɔ besetigi dɔ ka mɔgɔ y'o ye dɔw k'u donna ɲɔgɔn na viwu o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maa fila sara bese la banani show la maa fila sara min fana ni muru turula o la dugu bɛ taa jɛ yɔrɔ min na o sara su kɛra 3 ye bɔn su kɛlen 3 ye dugu jɛra u ye jɛnɛjɛkow bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban a bɛɛ ɲɛnabɔlen k'a ban tuma min na u nana mun kɛ u taara alimami kelen in nɔfɛ musa makalu la ala ka kan ka sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan lafiyabugu alimami don u taara nɔfɛ a nana k'a ka sali su ninnu kan a ko n tɛ saliw kan k'a ka sali a ko n tɛ saliw kan balani so mɔgɔw de don mun y'u bila ka bese ta ka ɲɔgɔn tigɛ n tɛ sali kafiriw don mankanba wulila fan bɛɛ fɛ mɛ a ma sɔn ka saliw kan dɛ ala k'a sara ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka barika don ala a y'an kunna wolo dɛ a ma sɔn ka sali su ninnu kan u taara sali n'u ye fan wɛrɛw fɛ u taara se meri la ka taa ci fɔ meri ɲɛna meri ko payi nin de ka ɲi o yɔrɔ bɛɛ la meri ye papiye dilan ko ni maa o
communicate maire ko ni maa o maa ye balani show kɛ communicate kɔnɔ yen nɔ ko k'a tigi minɛ ka taa n'a ye kaso la a maire an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin ye Lafiyabugu ta fitini ye o papier bɔlen don o papier yɛrɛ dɔ bɛ an bolo yan o copie bɛ an bolo yan kelen commune 6 ta ye jumɛn ye o ye ne yɛrɛ bɛ yen et surtout ne bɛ quartier min na ko Banagabugu balani show ma sigi yen fɔlɔ ko BC tigiw ma taa u y'a fɔ an ɲɛna an wulila an ka denmisɛn kuntigi bi yan n'o ye Seyi Kɔnɛ ye a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan laala n y'a fɔ a ɲɛna n k'a ka na ka fara Muhamadu Sori Sɔ a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n k'u ma min kɛra commune 6 kɔnɔ a ye na silamɛw ka k'a seere ye o ye jumɛn ye nbamuru bɛ olu fana bolo u bɛ yaala la u bɛ ɲɔgɔn tigɛ dɔ b'i sigilen to ten a falenba dɔrɔgu la o y'a sɔrɔ bese dogolen b'a bolo a bɛ se ka bese sama ten a falenba ka dɔ to a kɛrɛfɛ ten ni misigi ɲagara mɔgɔ bɛ ka kule tuma min na a bɛ se ka bese kɛ ka dɔ caro ten anw tɛ balanitigiw contre la dɛ mais balani kɛcogo an b'o de contre la sisan an b'o de contre la donc o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ye mɔgɔw bila ko enquête kɛ Muhamadu Sori Sɔ a filɛ nin ye wuli ka na Seyi Kɔnɛ wuli ka na u sera ka bese min minɛ anw ka commune kɔnɔ dɛ Banagabugu dɔrɔn bɛ taa de nin ye commune bɛɛ tɛ dɛ Banagabugu anw sera ka bese min minɛ a besew filɛ nin ye a y'a bɔ k'a jira ani tɔlɔkuru a di yan a y'a filɛ tɔlɔkuru filɛ nin ye a filɛ besew filɛ anw ye minnu minɛ Banagabugu la a y'a lajɛ a ka k'a seere a filɛ walahi nin de minɛna balani fɔyɔrɔ la balanikɛlaw la anw bɛ sɔn cogo di an ka denmisɛnninw k'u yɛrɛ faga ni manamana ko in ni nin batara ko in na k'an k'an sigi vraiment an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka nin hakilijigi in na o kosɔn bi a ye sabali nin y'an ka prévu ye o kosɔn bi limama ye décision ta n'an ye balani ye maa min ka da la o la an bɛ segin a kan Haut Conseil président Mamadou Diko an b'a fɔ a ka cɛsiri la diinɛ tali la ɲɛfɛ nka Usmani Sherif Madani Hayidara an b'i fo dɛ n'an tun ye ka kuma lamɛn kabini a daminɛ fo bi n kalila Ala la an filɛ yɔrɔ min na an tun tɛ sigi nin kɛnɛ kan nin y'an ka maloya kɛnɛ de ye an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. bɛn kɛra welekan min kan n'o ye déclaration ye o kalanna an ka cɛkɔrɔba fɛ n'o ye Bamusa Ture Bamakɔ dugutigiw ka coordinateur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu jama'a assalamu alaikum. Antigira so ngono ayere la kan li here la antigira mo fana here de ni ki be la jelema ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana sabati nga jamana e kilenye ala ka to kilenya la si jani kena le ban ko ima kono ami do ke an ka nyama ko ye an sa ko ye ka jamana josuga mina ala ka to ka jamana jote kamali de lawsa si jani kena ani le ban ko ima kono ka hakilila limama ka ŋaniyala limama ka welelela o wele kan sɛbɛn a dira Mali ministre min ɲɛsinen bɛ jamana kɔnɔna marali ma welelikan wele fana bɛ yen n'o ye mois de novembre tile 28 san 2004 kelen kɔnɔ Bamako tu tigɛbagaw olu ka moriw n'o ye Turew ni Darabew ye o don Mali Haut Conseil islamique du Mali o faralen bɛ u kan ka hakili d'u ma Mali limama o faralen bɛ u kan ka hakili d'u ma Mali amipi o faralen bɛ u kan ka hakili d'u ma o n'u ka dugutigiw yɛrɛ ka kɛ welekan fana min ɲɛsinnen bɛ fɛn dɔ bɛ ka bange ka wolo ka yiriwa nka o ni an ka danbew ani an ka taabolow u bi ɲɔgɔn sɔsɔ
an ka laadaw u b'olu sɔsɔ an ka diinɛw u b'olu sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a silamɛ diinɛ hali bi welekan in a bɛ jateminɛ kɛ mun kan ko wagati sera limama ye nin ŋaniya min sɔrɔ ŋaniya in min n'u y'a ta ni fɛn wɛrɛ tɛna se k'u bɔ a kan fo n'a kɛra ala ta ye dɛ ka u jɔyɔrɔ ye min ye u seko ye min ye jamana jɔko ɲuman jamana ladamuko ɲuman jamana denw kolo gɛlɛyali ani k'u lafaamuya walasa an ka faso taabolo sariyaba yɛrɛ bɛ min ɲini n'o ye ka jamana jɔ k'a kɛ sariya jamana ye k'a kɛ jamana barikama ye ni o de ye malidenw yɛrɛ ka hakɛ ye welekan in a bɛ sɔrɔ fana mali taabolo sariyaba in kɔnɔ n'o o taara mois de février tile 25 san 1000 ani san 900 ani san 90 ani san 2 o ka kumakan dɔw bɛ yen kabini kɔrɔfɔ min b'a to n'i bi don a kɔnɔ ko malidenw de y'a jira k'a fɔ u cɛsirilen bɛ u b'a fɛ ka mali a ka kelenya k'a kolo gɛlɛya k'a sɛmɛntiya ka tila fana malidenw yɛrɛ de b'a fɛ ka malidenw kan ka bange ka lamɔ ka waleya ni jogo ɲuman minnu ye u b'a fɛ ka o jogo ɲumanw de jukɔrɔma dondɔ walasa ka barika don jamana yɛrɛ la o welekan fana u ko n'i y'o baara in lajɛ an b'a fɔ min ma ko marabolo n'o ye collectivité territoriale ye ani au conseil de collectivité n'o ye marabolow ka jalatigɛ jɛkulu ye nin bɛɛ kuma fɔlen bɛ mali taabolo sariyaba in kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ limama a ma fɛn k'a kun fɛ dɛ jamana yɛrɛ bɛ ka bonya min ɲini mali ye u ka nin wale in bɛ i sigi o de walew camancɛ la o ye jumɛn ye o taabolo sariyaba de b'a yira k'a fɔ kow bɛ ko la n'o nana jamana ka ɲɛta n'a ka yiriwali ka jamanadenw yɛrɛ ɲininka o hakili ye min ye o k'o fɔ o hukumu de kɔnɔ u fana jɔra nin jɔyɔrɔ la u ɲɛ bɛ ko min na n'a ma ɲi walasa ka bolongɔni d'a kan ka aw bɛɛ lajɛlen jama bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka k'a seere ye ala fana ɲɛ b'an bɛɛ la a tulo b'an bɛɛ la o kɔrɔ ye k'a fɔ u y'u ka baara de kɛ o kosɔn sa u ko olu alimamiw ani dɔnnibagaw u bɛnkan ye jumɛn ye u bɛ mun fɔ k'o ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kalan min bɛ kɛ denmisɛnninw kan an ka lɔkɔliw la ka i kɛ denmisɛn ɲɛnɛma ye k'i kɛ don dɔ mɔgɔkɔrɔba koloma ye mɔgɔkɔrɔba ɲɛnɛma mɔgɔkɔrɔba kodɔnna ka i kɛ mɔgɔ ladamunen ye min bɛ se jamana kɔrɔ ko ka o kalan kolo gɛlɛya ka dɔ fara a kan mun bɛ kɛ an ka lakɔlisow kɔnɔ an ka kalansow kɔnɔ min bɛ kɛ dɔ bɛ kɛ mɛ ko ka dɔ de fara a kan lakɔliso kelen tɛ dɛ an ka lakɔliso bɛɛ lajɛlen fitinin ni camancɛla ni belebeleba ko fana ko ka jateminɛ kɛ fɛn min bɛ ka bange ni a bɛ ka juguya n'o ye ka an ka danbew kɛlɛ ka o danbe jugu minnu bɛ ka san sɔrɔ olu kɛlɛli olu dabilali k'u b'u sinsin o kan walasa ka jamanadenw yɛrɛ kisi k'u tanga a samaya ka fɔli la a ka hukumu kɔnɔ dɔ bɔra batokɛsow filɛ nka baariw fana filɛ o kɛrɛfɛ restaurantw b'o kɛrɛfɛ dɔnkɛyɔrɔw b'o kɛrɛfɛ o n'a ɲɔgɔnnaw
ko o donge yɔrɔw n'o baru n'o restaurant a ka ca ala fɛ olu de bɛ kɛ yɔrɔ ye mankanbaw bi yɔrɔ min na fitinɛw bɛ yɔrɔ min na kɛlɛw bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ ladamu kofɔ yɔrɔ min na o de bɛ yen jogojugu fɛn o fɛn fo ka taa bila ka dankari hadamaden na walima ka hadamaden bɔnani na n'o tɛ kɛ o yɔrɔw la ko u b'a lajɛ sa nin bɛɛ fɔlen kɔ ka ladilikan welekan bɛnkan sɛbɛn n'o ye nin bɛnkan sɛbɛn ye an bɛ ka min kalan aw ye k'o tɔgɔ da ko bɛnkan sɛbɛn bi sibiri novembre kalo tile 25 san 2016 n'o ye limama ka bɛnkan sɛbɛn ye k'a kɛ sɛbɛn ye ka wele bila faamaw ma ka ladilikan d'u ma ka wele bila fana mali yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw ma ani diɲɛ kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen nka k'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛɛ de wele an k'an bolo digi an yɛrɛ kan an ka wuli k'an jɔ ni danbe jɔli ye an ka wuli k'an jɔ ni fasoden ɲumanya ye ka wuli k'an jɔ ni jamana yɛrɛ kanu ye ka jamana danbe segin a ma ko an b'o kɛ cogo di n'an wulila k'an jɔ an b'a fɔ jogojugu minnu bɛ ka bange k'o jogojuguw ka dan u bangeyɔrɔ u ka to yen k'a fɔ fana an ma sɔn o jogojugu ninnu ma an ka jamana kɔnɔ a bɛ laban ni dubabu de ye ko ala ka jamana in kisi ala ka jamana tanga k'a fɔ fana allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi sayyidina muhammadin wa salim a silamɛ jama an sera ka min yɛlɛma todunkan na kuma in na o ye nin ye hakɛto bɛ nin kan sali ala mamadu Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛlɛli ye ko faama ko tɛ ni karamɔgɔw ka ko de ye ni karamɔgɔw sɔnna ka ala ta fɔ jɔn ye u b'a lamɛn. Ne hakili la kuma bɛɛ fɔra k'a ban pewu kuma fɔlɔ min bɛ yen o de ye ka foli ɲɛsin an yɛrɛ ma n'o ye limama ka nin baara in ye k'a fɔ olu cɛ u ka baara la ka foli ɲɛsin minnu y'u ka baara bila ka na limama ka wele lajɛ k'u fo k'u barika da ko kuma ti tɛmɛ nka ni ko mɛnna a bɛ se ka degun dɔ kɛ nin ye limama ka baara kɔrɔ de ye u ye fɛn caman kɛ ka kɔrɔ min ti nin mɛ nin kɛnɛ in an hakili la anw de ka kɛnɛ don kuma caman fɔra a la faamaw ka ko fɔra bɛɛ ta fɔra mɛ ne bolo nin ti faama ko ye u ye maire dɔw ka décision fɔ minnu ye sariya ta u ka kominiw na ne bolo ni maire ye o sariya ta ni ba ye dunan ci olu de malo la nin ye karamɔgɔw ka baara de ye minnu ko k'u bɛ ala nɔfɛ nin ye alimamiw ka baara de ye minnu k'u bɛ ala nɔfɛ n'an tora ala kɔ ka kuma ala ka jɔnw fɛ u b'a mɛn n'u y'a mɛn u b'a labaara n'a labaarala jogo bɛ bɔ tan siga t'a la fiyewu foyi t'an bolo daden mɔ min bɛ fɔ misiriw kɔnɔ ani mago bɛ min na u ka jan ɲɔgɔn na o de y'an se nin n'o tɛ ni ala ka tiɲɛ fɔra ala ka jɔnw ye berema taa ni mɔgɔw ye o mɔgɔw kɛra ala fɛ de ka ala kanu k'u ka baara bila ka taa misiri kɔnɔ u bɛ taa ala bato aw minnu b'u ɲɛfɛ ye ni a ye ala ta f'u ye ala ko nege min y'u se misiri kɔnɔ n'u taara so u bɛ ala ka baara kɛ so nka min ka kan ka fɔ n'o ma fɔ an bɛ min ɲini o tɛ sɔrɔ dɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ nka ala tɛ nɛgɛ an y'a fɔ ye siɲɛ caman aw b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam el ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim za'im kira fatutɔ ye o de fɔ a ko saya wajibiyara bɛɛ kan kira wɛrɛ tɛna ni muhamadu kɔ mɛ ala ko dɔnnibaa minnu bɛ aw la karamɔgɔ minnu b'aw la minnu k'u ye kuranɛ dɔn minnu k'u kalanna yan u kalanna yan ko olu de bɛna kɛ ala ka danaya mɔgɔw ye ala ka homme de confiance ye kunfinw kan
ko kira ti ci mɛ karamɔgɔ minnu bɛ yen ala bɛna sigi k'u lajɛ k'u bɛna kunfinw bilasira kira ko ten wa hum bihim za'im wa lahara don karamɔgɔ kelen ti siratu tigɛ i tile ni kunfin minnu tile bɛnna i ye mun f'u alors anw fɛ yan n'an ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bilasirali tɛ yen jogoko kuma tɛ yan min b'an ka misiriw kɔnɔ dɔrɔn arakan fila seli juma su fɛ i ka nin hakɛ in kɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na ala b'a k'i ye a banna ni min ye kuma na u bɛ diinɛ gɛlɛya u bɛ diinɛ gɛlɛya ni diinɛ nɔgɔyara k'a nɔgɔya ni diinɛtigiw yɛrɛ nana sigi ala ka so kɔnɔ nin kuma in kan bi nin ye maloya kuma ye kosɛbɛ balani ti maa tiɲɛ o ayi dɔn ti maa tiɲɛ ni saraka bɔra sisan ko kabini ala k'i da i ma deli ka dɔn kɛ k'a tigi ka na saraka in minɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ an ka alimamiba dɔ bɛ yan n ti maa tɔgɔ fɔ wabiya don an kun bɛ kilomɛtiri 10 ni kɔ de kɛ ka taa dununfɔyɔrɔ la ne ti maa tɔgɔ fɔ dɛ mais olu de y'an ka alimamibaw ye bi pourquoi parce que u lamɔna lamɔyɔrɔ ɲuman na u lamɔna lamɔba ɲumanw fɛ mais anw de ko an kalanna anw de ko an bɛ ala dɔn anw de ko diplôme ba b'an bolo an denw bɛ cogo di o kumana o b'an ka nkalon de yira ko nkalonfin e ti ala fɛ i ti ala nɔfɛ wallahi karamɔgɔ hakɛ min bɛ bamakɔ yan bi misiri hakɛ min bɛ bamakɔ yan bi talahi n'a ɲɛmɔgɔw kɛra ala fɛ jogo bi bɔ ta bilahi jogo bi bɔ ta mais alakira sɔlɔlɔ salam a joli nana a kelen jeni kɛra dulɔ bariko kɛra dulɔ bariko kira bɛna don min na maka cɛ tɛ yen min ti min 100 o 100 n'a 90 bɛɛ bɛ dulɔ min a 90 bɛɛ binganikɛla kira nana olu de cɛ la mais mɛlɛkɛ mana dɛmɛ o la ala ye min don a da n'a y'o fɔ mɔgɔw ye o de ye adamadenw jogo yɛlɛmɛ kira ka mujiza ye o de ye mɔgɔ man k'a fɔ ko kira ka kabako k'i ɲɛna ka taama i ji kan walima ka pan fiɲɛ kan la a sera ka magankaw bɔ dulɔ min na o de ɲɔgɔn mujiza tɛ diɲɛ kɔnɔ an karamɔgɔw bi yan magankaw ye dulɔ bila alakira kama ka boli bila alakira kama muru ma ta bere ma ta muru ma ta bere ma ta mali kunna jara 95% musulman mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 95 o ye silamɛ ye mɔgɔ 95 olu bɛ seli an ka alimamiw de kɔfɛ u bɛ seli an ka moriw de kɔfɛ min b'an ka moriw fɛ n'a y'a f'u ye u b'a kɛ o faama t'i wele o kumana vraiment an bɛ a tɔgɔ ye di limama fo a ka nin baara in na mais nin t'a ban dɛ fɛn o fɛn kalanna yan sisan nin si tɛ foyi ɲana min bɛ fɛn ɲana u ka jɔ dɔrɔn n'u y'u jɔ kutuba la u ka ala ka tiɲɛ fɔ a ka jɔnw ye cɛkɔrɔba ka seli tɛ foyi ɲɛ misiri kɔnɔ ka sɔrɔ a den bɛ dulɔso la n'a ka diɲɛ ye seli tɛ foyi ɲɛ misiri kɔnɔ ka sɔrɔ i denmusow bɛ cɛw bolo n'i ka diɲɛ ye n'i ka diɲɛ ye talahi n'a ye juma saba kɛ ka nin fɔ a kɔfɛ selilaw ye a bɛ yɛlɛmɛ dɔ ye force armée tɛ se k'a yɛlɛma fanga foyi tɛ ala fanga bɔ aw t'a dɔn n'a ko mɔgɔw ka sabi u bɛ sa bilahi n'a ko mɔgɔw ka bɔ bi k'u ka sabi u bɛ bɔ ka sabi alors o bɛ bɔ ka sa mun kama ala n'a y'o ala ka tiɲɛ fɔ a bɛ yɛlɛmɛ ye jogo la sisan faama ko tɛ dɛ an karamɔgɔ y'a fɔ yan kamara faamaw
ko silamɛw k'u dabɔ ko dɔw la oui mais ale tun bɛna dimi dɔɔni mɔgɔw bɛ ka dusu a fɛ ne bolo a ta ye tiɲɛ mais min don faamaw tɛ se k'anw dabɔ ko la o an yɛrɛ de bɛ se k'an dabɔ ko la ka faamaw tigɛ an na mali ye maliyɛnw de ta ye faamaw ta tɛ o mais ni maliyɛnw dɛsɛra ka bɛn n'a dɛsɛra ka kɛ kelen ye n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a fanga bɛ dɔgɔya n'aw fanga dɔgɔyara a b'a ala minɛ k'a da de k'a sigi o de don n'o tɛ faama si tɛ se k'a fɔ ko alimamiw k'u dabɔ jamana jɔko la faama tɛ yen silamɛw ma min bila fanga na o ye jɔnni ye alors mais silamɛw bɛ se k'e bila fanga na cogo di ko silamɛw k'u dabɔ a la e taara yen cogo di i tigɛr'u la de i yɛrɛ y'a dɔn u tɛ ɲɔgɔn fɛ u kɔdonnen don u faralen don anw b'an ka jalakili kɛ mais an t'a bɔ yɔrɔ ɲini quoi sinon jogoko min filɛ nin ye fɛn saba dɔrɔn de kan ka ɲini an na o mun ye jogo tiɲɛ o kan ka ɲini n'o ɲinina mun bɛ k'a fura ye fura jumɛn b'a la n'o sɔrɔla labɛn bɛ kɛ ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen n'a hakili b'a la an bɛ ala de ka so kɔnɔ yan dunan dɔw nana yan extension dɔ attaquera a mɛnna dɔɔni dɛ ka mɔgɔ faga ye ka k'u bɛ wari ta a tigiw tilala ka minɛ mais a sɔrɔla dunanw de don mais u jatigi tun y'an ka maliyɛn dɔ ye a dɔw ye wajuli kɛ ka kuma kan kosɛbɛ k'a fɔ nin bɛ kɛ wali jamanaw de la nin ma s'anw fɛ yan fɔlɔ o tuma na an k'an kɔlɔsi mais a don ala ye seere ala ka hinɛ an karamɔgɔ la ala ka yafa ma a bɔra ka kuma caman fɔ arajo la ko mali ni jamana si tɛ kelen ko an mɔkɛw de ye dugawu kɛ mali la ko nation tɛ se ka don yan parce que an mɔkɛw ka dugawu bɛ yan bon n'an mɔkɛw ye dugawu kɛ dugu tɔw mɔkɛw y'u dama a donnen filɛ an fɛ yan mais n'i mɔkɛ ɲuman ye dugawu ɲuman kɛ ni denjugu nana ka tiɲɛni kɛ dugawu barika bi bɔ yen a bɛ kɛ danga ye sanu kun ti yan wari ti yan mais fɛn dɔ tun bɛ mali bolo bilahi a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ yɔrɔ si ala tun y'a nɛɛna de pétrole ti yan nafolo ti yan foyi ti yan mais ala tun ye fɛn dɔ di anw ma a ti pétrole tigiw bolo o ye mun ye basigi hakili sigi i bɛna i ka doni jigin yan bamakɔ yanni i ka jatigila sɔrɔ i b'i da juma misiri tin di kan yan ka si maa si t'i s'i ma i bɛ siran de jakuma dɔ kan na bi i disi kan yan bamakɔ yan mais an ye tulo kɛ hakili sigi na a labanna mun na hali ni mobili ye fɛn dɔ ci da la sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen da la sisan mobili ka yɛlɛ bidon dɔ kan ka po kɛ sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri yan fɛ parce que bɛɛ hakili wulila o fana ye ala ka kɛlɛminɛn dɔ de ye k'a ka jɔnw ɲani k'i sɛgɛn k'i hakili wuli mankan o mankan i b'a fɔ ko a saya daminɛ a bɛ yafa ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. nin baara in ka nɔbɔ a la a bɛ se ka kɛ ni fɛn kelen dɔrɔn de ye o ye silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ an karamɔgɔ a sheikh mahamud diko haut conseil islamique président ale ko ten. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلامو أما ألفو كبركة عليه كصلي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم الناس ودون يسلموا أنا جنونهم يا ربي ألما من سببهم كلا سجليا كنت الله جننا هم أبلج الانفرا أبكي فولي كنيشي أنا كرمو أنا عال منو أني نمو أنا جمانا أوكلوا منهم بكنا كاي كبلج جلين دو كرم تويالا كبفو فولي باكور كلنا
كانينا على فعلا كان بين ساو السلامو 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 ما فورا ولا كرا من كان كأنصون حكي لك عن جدي لمن يلا ويام فلان يام على كسودي كون من يام ويله ولو دم من قطرة كافو ولو يؤمنا وي وكرا على كدنا يمو ولو دي أنويله كنا على كسوكونو كان أنا فنفو برسا جمانا بالحياة دولا أكلم بك ولو جرو وسرا أنكر موي كوتشا من فوالا نوي شيخ شريف عثمان مدن حيدراي ويكوين أمين سرد دوي الله بلي دوي منو فورا أدركوكو أدلوكو أبلانشوكو أفهمركو نبي فيمي سلامو بمين كون من نبي كلين فراد مبو فو نيلي من يكا فولي كافو ني دانايا يمين بن نتيجه o min ka kan ka fo bi sababu ya ka kan ka fo an ga demsenuli o faralen be fenga ambe mun ko ka fara dloinga ka fara balansoinga ka fara droguinga o koram min ka kan ka fo o edmi ka marfata ka ta do mauka kufa iya kitikugo billahi alladhi la ilaha illa hu أو غدينا إنتبيته أو غدينا إندمبته أمد دون كونتو منا أمد نفدا كون أنا كان كوفو شبابو كا فو دمتنوني أمبو كون أي أو غكرا أنا غشريا أجرا كافو ناي مامون بلا نا ترى دوغمي غوفي ناي مسريويلي كامه مرما فمون مباغولو أيو فوني aka doni lafiya yi ni ma min tarabi misiri yɛrɛ kan misiri wele kan ko be fo la bilewa bo o ye ko ye danaya an ni ala cɛ o b'a to an b'a faw ye an b'o kɔn wa o tɛ fɛn bɛɛ da ye nka o bɛ basi cogo di ani balaniso ni nin baara jugu in bɛɛ sira jumɛn bɛ se k'a to k'an bɛ kisi a tɔɔrɔ ma anw kelen ko ka limaniya ala la sira min b'a la o tɛ sira fila ye billahi tallahi wallahi o ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ de a silamɛw maa fɔlɔw ye nin ko in faamu ne bɛ se k'a fɔ n y'a seere don maa fɔlɔw y'u sigi k'o kɛra yan nin bamakɔ kelen in kɔnɔ min y'a to hakilimaw hukamaw ni uqalaw minnu bɛ jamana kɔnɔ u y'a dɔn nin ko in jamana in bɛ se ka jogi ni fɛn kelen min ye o ye alisilamɛw yɛrɛ k'u kɔ di ɲɔgɔn ma o tuma an ka fɛɛrɛ kɛ ka silamɛw u ka ɲɔgɔn faamu u ka kan kelen fɔ o de y'a to AMIP sigira ne tun ye AMIP membre ye a bureau maa bɛɛ k'u ka kɔrɔ ni ye a don kama kabini bolokuru b'a la senfili b'a la ɲɔgɔn nɛni b'a la fo maaw nana sigi k'a dɔn jɔn wala kisi min bɛ ko in na o ye jumɛn ye an ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ nana dɔn tɔnɔ min b'o la an y'o faamu o taamasira kelen in fɛ an ka alimamiw jazakumullah khayr ala k'an n'u sara hɛrɛ la u la belebele don cɛkɔrɔba don a bɛ lahara bi ala ka hinɛ na n'o ye Sheikh Ahmad Bele Tarawele Lafiyabugu a wulila ani anw ka alimamiba in n'o ye karamɔgɔ Muhamad Fode Sise an karamɔgɔ ka fara Alhaji Yusuf Jaabiw ka ala ka hinɛ na u farala ɲɔgɔn kan ka taa se Bamakɔ alimamiba ma ala ka hinɛ la alimamiw a y'u fara ɲɔgɔn kan baara min kɛra AMIP la an ka baara in yiri to o de kɛra limama dilali ye alimamiw bɛɛ k'a bɛɛ sira taama k'a sufɛ taama ka taa sow kɔnɔ ka taa misiriw kɔnɔ ka taa mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya bilahi Ahmadu Bile Tarawele an bɛ se k'o seereya ye
a ye birifini ba ɲini k'o kalan silamɛya ka don a kɔnɔ maaw ka kɛ kelen ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'o k'a ma hɛrɛ ye ala k'a sara n'a ye o baara in kɛra parce que u y'a faamu maa o maa b'a fɛ ka jamana in gosi ka jamana in laafu nuqtatu dɔf stratégie la n'i bɛ fɛn min ɲini k'a gosi parti min bɛ yen maillon faible yɔrɔ min bɛ yen n'i b'a dɔn ni n y'a gosi yan a tɛ kisi i bɛ silamɛya de gosi o silamɛya in i bɛ mun ɲini ka silamɛw kɔ di ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn neutraliser o tuma jamana in bɛ k'i sago juguw ye nin de kalan k'o dɔn k'a faamu ka don anw kan k'a ɲini an ka kiti mais wa ya'ba Allahu illa yutimma nura a bɛnbɛn caman kɛra a plan caman kɛra a fɛn caman kɛra anw yɛrɛ tentative caman kɛra k'a ɲini k'anw sama ka ko dɔ kɛ i n'a fɔ manja ye k'a ɲɛsin ma jango i ka keleku mais ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ keleku dɛ min b'i kɔnɔ ni silamɛya in bilali don wallahi tɛ keleku parce que force min b'an na résistance min bɛ se ka kɛ jamana in fɛ ka faamaw don u ka tile balani kana kɛ alimamiw t'a fɛ silamɛya ɲɛmɔgɔw t'a fɛ jamanadenw t'a fɛ u b'a fɛ a ka kɛ nin cogo in na mais o taa ka sigi wɛrɛ t'o la ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka hakilina kelen fɔ maa yɛrɛ a tɛ jigin maa kɔnɔ i k'o sɔsɔ yɛrɛ donc baara in a bɛ se ka ɲɛɲɛ cogo min na o ye ɲɔgɔn minɛ de ye parce que o de ye ko in yɛrɛ tigi ye min fɔ an ye o y'o ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu yɔrɔ dɔw la ko wala takunu kalladina tafarraqu wakhtalafu a kana kɛ komi olu cogo maa o maa a fɛn o fɛn fara la ka jɛnsɛn a bɛɛ lajɛlen lafura a bɛɛ tiɲɛna diinɛ ma sɔn o ma diinɛ ma sɔn o ma diinɛ ma sɔn o ma o de y'a kɛ anw ka silamɛya diinɛ alimamiya b'a la i tɛ se ka to fo kumaw ka fara ɲɔgɔn kan dɔ ka bila ɲɛ dɔ ka kɛ o ye wajibi de ye anw ka diinɛ b'o taamisɛri de yira hadamadenw na wa hadamadenya yɛrɛ tɛ ɲɛ o kɔ hali minnu bɛ bolokuru fili minnu bɛ boli minnu bɛ taa yen fɛ bɛɛ bɛ mɔgɔ dɔw ɲini k'a bila i ɲɛ anw ko maa si kana bila i ɲɛ o bɛ ɲɛ wa o tɛ ɲɛ o ye société min ye o bɛ taa dans le désordre et dans tout le sens o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o ka ko dilan anw ka silamɛya y'a wajibiya an kan hali seli min maa kelen kelen bɛɛ bɛ se a la hali denmisɛnnin san 7 mais a ye fara ɲɔgɔn kan kelen ka bila aw ɲɛ mais o ye k'anw kalan discipline dɔ de la an k'a dɔn ni fara ɲɔgɔn kan in tɛ a tɛ ɲɛ c'est un processus k'a ɲini ala fɛ ya rabbi hali bi ala ka diinɛ sabati a ka jamana sabati a k'a basigi a k'a hɛrɛ caya ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an balimakɛ n'an karamɔgɔ Habib Kan ni ale ye minisiriso min ɲɛsinen no diinɛko ani batokow ma o ka directeur de cabinet ale tun bɛ minisiri tɔgɔ la ale fana ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lamɛn Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka wale ɲuman dɔn ala y'a sigi hɛrɛ la ala kan wuli hɛrɛ la an bɛ kuma minisiri tɔgɔ la an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ an b'a y'an sɔrɔ ka sababu kɛ taama ye an bɛ an ka dugutigilakaw fo an ka dugudenw ka imama ni haut conseil fo silamɛtɔn fɛn fɛn bɛ yan an ka alimamiba an jatigiw an baw i n'a fɛn k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn maire gouverneur ani ministère de promotion de la femme ka représentante mun bɛ yan k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn kuma jan tɛ an bolo hakili la kuma in nɔgɔyara kuma bɛɛ fɔra ka ban min b'an fɛ o ye foli ye ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka imama fo u ka nin hakilina la nin imama ka baara ye u y'u ka baara kɛ an ka jamanakuntigi n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a bɛ deli k'a fɔ ko diinɛmɔgɔw ka tiɲɛ fɔ a ye o kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'u k'ale yɛrɛ wele en personne ka kuma a fɛ u b'o kɛ tuma dɔ ale la sɔrɔ man di nka k'a ye nin bɛ jamana kɔnɔ a ma ɲi jamana ma u k'o fɔ o ye ka tiɲɛ fɔ président de la république ye parce que o b'a dɛmɛ a ka baara la
kuma in bɛɛ kɔnɔ fɛn fila bɔra la hali n'an taara tubabu sariya fɛ n'an ye diinɛ yɛrɛ to yen n'an taara tubabu sariya fɛ kuma in bɛɛ kɔnɔ fɛn fila bɔra a kɔnɔ bɛɛ kan ka o kɛlɛ a bɛ kɛlɛ hali tubabu jamanaw kan hali minnu tɛ diinɛ jamanaw ye a fɔlɔ ye mun ye la dégradation des mœurs tubabu b'a fɔ ten jogow tiɲɛni an k'a fɔ ten bamanankan na o de y'a to an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fanga bulon dɔ sigilen don o kama o brigade de mœurs bɛ yen peut-être que waati janyaw ni baaraw taabolow yɛlɛmana o bɛ yen filanan min bɔra a kɔnɔ o ye trouble à l'ordre public insécurité parce que ni bese ni muru tara ɲɔgɔn kama ka ban o ye se kelen ordre public ma maa si t'i sigi k'o trouble ye k'i tɛ i seko k'a la k'a kɛlɛ min bɛ yen ka fara o kan o ye imama ye nin baara min kɛ an ka diinɛ tɔn tɔw minnu bɛ yen i n'a fɔ président bɔra k'a fɔ sisan n'o ye conseil président ye k'a bɛna wele bila bɛɛ ma baara dɔ ka kɛ sira dɔw bɛ yen baara in kɔnɔ nin kɔfɛ an hakili la ni imama taara o ta sira fɛ an bɛ laɲini min kɔ o bɛ sabati département caman bɛ yen minnu impliqué don nin ko in na maire bɛ yan gouverneur bɛ yan olu se ye min ye u ka niveau la u bɛ kan ka kɛ wa ni min b'a jɛ u b'a dafa olu fana sanfɛ ni ala sɔnna n'o démarches kɛra min kan ka kɛ o bɛ kɛ ka foli ni waleɲumandɔn kɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn nana kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ an karamɔgɔw ye ala k'u mɛn ka an bilasira nin fila o de bɛ jamana dilan o de b'a basigi karamɔgɔw ani jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli hakilina min y'an sigi yan ala k'a sabati ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw mɛn an kɔrɔ ala k'u mɛn k'an bilasira ni ala sɔnna ci in kan ka se yɔrɔ min a bɛ se yen wa département fɛn fɛn n'u sen kan ka don nin baara la an fana b'o assurance di imama ma k'a fɔ u bɛ jɔ aw kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère des affaires religieuses an kan ka jɔ yɔrɔ min an kan ka kuma yɔrɔ min an kan ka min kɛ anw fana b'an ka responsabilité ta min kan ka kɛ an ka niveau la an b'a kɛ hakɛto b'o ka sali ala muhamadu an tun ye fɛn min sɔrɔ k'a lase aw ma alimamiw ka lajɛba min kɛra juma misiriba la ani jaabi min bɔra lajɛ in kɔnɔna la o de tun ye nin ye an bɛ alaw taala deli a faamu cogo ɲuman ala ko di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'u jogo tiɲɛnen nɔ an bɛ alaw taala deli ala ka hakili ɲuman di an n'u ma bangebaga bɛɛ ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa k'i denw mara ka sababu kɛ den minnu dilen bɛ an ma ala ka dannayaw de don ala ka kalifaw de don wa ala bɛ dutigi bɛɛ lajɛlen ɲininka i ka kalifa la sini o dun na yan'an ka se o ɲininkali don ma i ka jaabi ɲuman sɔrɔ n'i ɲininkara sini i bɛ se ka jaabi ɲuman min sɔrɔ k'a di an bɛ aw fo ka wale ɲuman na aw ka filɛliko ɲuman na wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je